filɛbagaw foli ni tanu bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ wulada in na nin wagati na an b'a da jira aw la k'a fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni teleso de lajɛ n'o ye plateau des stars a jamukan y'o ye jamukan min kɔni don a bɛ belebele dama de ko fɔ parce que diɲɛ sosigi kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɔnna dɔ kɛ ma i ye belebele ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sɔn k'i tɛgɛden kɔni tan labaara k'i sigi k'i hakili jagabɔ ni ne ye nin kɛ a bɛ na fɛn dɔ ɲɛ ne ye ni n ye nin kɛ a bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'o kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bisimila anw ka nin plateau sanfɛ bi wulada in na an ni maa dɔ bɛ baro la mɔgɔ min don a dogolen tɛ maa si la farafinna ani farajɛla n bɛ se k'a fɔ dɛ mais n t'a fɔ n b'a to aw yɛrɛ bolo ou bien a k'a présenter de parce que i b'a sɔrɔ dɔ sigilen don k'an filɛ sisan nɔ presselenba de don ko ne ko jɔn de bɛ ninnu bolo mɔgɔ wɛrɛ tɛ kamalen kɔrɔ don parce que jamana in kɔnɔ a tɔgɔ ye kobaw tigɛ ka babaw tigɛ wa n'i y'a yɛrɛ ye ɲɛna ye a bɛ don diya i la parce que a sɔnna dɔ kɛ ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ Adama Yalomba a dɔnnen don o la Adama Traoré nka nin bɛɛ lajɛlen na pour que ne fana ka se ka a classé ka ɲɛ parce que ne t'a dɔn Adama Yalomba Traoré de don wa Adama Traoré de don wa pour que ka se ka a bɔ kunpan yɛrɛ la ka fara aw kan n bɛ ni dan ye n bɛ n tigida ye an bɛ gɛrɛ a la bi baro a tɛ kɛ basi ye k'an lamɛn dɔgɔya dɛ Adama i ni ɲankuma ba Fanta n ka foli b'i ye kosɛbɛ Diko n ka foli bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye n b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni nin wagati n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛɛ ko ka di n ye Adama an ser'i ma an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn baro diɲɛ ye baro ye n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔn f'i ka taama a nɔfɛ anw bɛ fɛ k'a dɔn an n'an filɛba jamaw Adama ye jɔn ye Adama bɔra jɔn ni jɔn na Adama bɛ bɔ min parce que kuma dɔ la n'an y'i lajɛ a bɛ n'a fɔ i tɛ maliyɛn ye mais kuma dɔ la n'an y'i lajɛ i bɛ kɛ maliyɛn ye donc ne yɛrɛ kɔni tununnen don n b'a dɔn fɛnɛ maa caman tununnen don ka fara ne kan i bɛ ɲama k'an bɔ dibi la. Merci beaucoup Fanta et Diko et n ka foli bɛ Maliba kunnafoni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen c'est ça Mali kunnafoni .net n ka foli b'aw ye kosɛbɛ et n tɔgɔ ye Adama Traoré mais bi mɔgɔw bɛ n dɔn ni Adama Yalomba de o sababu kɛ o fɛnɛ o nana sira dɔ de fɛ parce que 95 n ye n ka album fɔlɔ kɛ a sɔrɔ n yɛrɛ ye denmisɛnnin ye kosɛbɛ donc mɔgɔw ye dɔnkili nin de ta ka tugu nɔfɛ donc mais n fa ka dɔnkili kɔrɔ don voilà donc o y'o de dɔnkili ta ka tugu nɔfɛ sisan bi a kɛra jamu de donc Traoré kɔni o bɛ ɲini ka tunu o dɛnna kɛrɛfɛ donc Yalomba de bilala Traoré nɔ na bon ne bɛ bɔ ne yɛrɛ bangena Segu région na Kemasina cercle la Sayi arrondissement de kun don mais maintenant a bɛ Matumu commune de fɛ n bangena dugu min na o dugu tɔgɔ ye Kɔtumu o ye n bangena o dugu la n fa tɔgɔ ye Samanji Traoré n ba tɔgɔ ye Kadija Buware mais n yɛrɛ ye n ka denmisɛnninya ninnu bɛɛ fanba bɛ kɛ jɛnɛya fan fɛ Segu fila bɛ bosokan fɔ d'accord donc Adama i bɛ bosokan fɛnɛ fɔ quoi n b'o fɔ kɛ bosokan ye n ka langue de ye parce que n ye n ka denmisɛnninya de kɛ boso cɛma bon sisan ne de ko n ko e ka kuku dɔ kɛ faniw na ni bosokan ye kaye n ka san boyire soro ko diɲɛ sa n ka ɲumu san boyire n ka sera a sante ni san ka ko n boyi a duma kan tɛ mayati mais est ce que ni ne ko n bɛ segin nin kan sisan nɔ ne bɛna se k'a kɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛn fɛn mɛn bosokan na a sa kɛ yɛrɛ sa kɛra ni sɔgɔma o fɛnɛ ye dɔ ye dɛ mais a nana fulifuli oui sanne seda gasi en mi de yidi pour le famille maya koy
ha sanne jati gonga tiɲɛna ayiwa an filɛbagaw ni ye adama yɛlɛma ko la fitinin de ye adama nin diyara an ye kosɛbɛ i ye bɔyɔrɔ fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw k'olu fɛnɛ kofɔ an ye mais adama nana dɔnkilida kɔnɔ cogo di n fa ye dɔnkilidala de n fa tun b'a fɔ wari bɛ bamakɔ barakɛ bali sen t'o la samanji ale de tun b'a fɔ wari bɛ bamakɔ barakɛ bali sen t'o la tu vois ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye nin muso in sababuya la wari bɛ bamakɔ barakɛ bali sen t'o la a dun to yɔrɔ dɔn en desani kosɛbɛ e yɛrɛ ye dɔnkilidala de o i tun bɛ fɛ ka k'a ye i ye dɔnkilidala ye i n'i ka misiki caman mɛn o mɔgɔ caman b'i dɔn o adama i ye dɔnkilida sɔrɔ so n y'a sɔrɔ so ye cɛkɔrɔba ka sira fɛ ka dɔnkilida ta awɔ mais i ko k'i dɔnna ni dɔnkili min ye ni yalonba dara i la o ye dɔnkili jumɛn ye na sigi dɔɔni yalonba nana ka ban d'accord ni ale na sigi dɔɔni yalonba nana ka ban na sigi dɔɔni yalonba nana ka ban c'est vrai d'accord donc o dɔnkili kɔfɛ o kɔfɛ album caman kɛra album caman yɛrɛ de i n'a fɔ joli ɲɔgɔn album ka ca dɛ ne album kɛ bɔ an k'a daminɛ hakili bɛ minnu na fɔlɔ yalonba nin kelen nin ka di hakilima bɛ siyɛtilo gosi n bɔra ka taa n senaya la nambarako bara cinquantenaire et plus jamais c'est pas compliqué et maintenant on va t'en gagner là o de patron ani patron ko inte jasa anda bet la ka se patron ko ma ani patron ko inte jare d'accord arama ni wakati na i sigiro benen do yoro jumema mbe muruba bugu ni wakati ibe muruba bugu sigiro benen be muruba bugu ni wakati arama est-ce que ibe fen wora ke dɔnkilida kɔfɛ caman de fen ɲuman le fɛn suguya caman kɛ dɛ kamo fili la bon n bɛ yirituru kɛ san o san ekɔlisow ni kɛnɛ lankolonw kan awɔ bon d'ailleurs n bɛ n ka n partenaire fo kosɛbɛ Tiganija ale ye n partenaire ye a bɛ san o san a bɛ yiri san ka d'a ma an bɛ yiri san ka fara ɲɔgɔn kan Tiganija ani Hɛrɛba voyage Hɛrɛba voyage fɛnɛ ale fɛnɛ ye baarakɛ ɲɔgɔn ye a ko la ani Amanar de Kidal Mohamed voilà ale ni an de b'a kɛ quoi voilà donc o kɔfɛ fɛnɛ n bɛ cinéma tournée kɛ mais o kɔfɛ fɛnɛ projet wɛrɛw bɛ n bɛ minnu kɛ min ni si tɛ kelen min tɛ musique ye min ni si tɛ kelen min ni culturel yɛrɛ tɛ kelen mais adama e ka musique ye genre jumɛn de ye ne bɛ afro pop de kɛ ne bɛ afro pop de kɛ mais sisan an kɛlen bɛ k'an bɛɛ mélanger ɲɔgɔn na parce que n'i ma taga mɔgɔ bɛ taa sira min fɛ n'i ma taga o sira fɛ ma dara ne bɛ lamɛn n'est-ce pas non donc musique wagati min bɛ yen i bɛ baara kɛ o wagati kama mais n'o wagati tɛmɛna ni i ko i b'o kɛ i tɛ lamɛn ayi dɛ ok adama o diyara n ye sisan ne ɲɛ b'a la guitare b'e bolo i bɛ dɔnkili da i bɛ guitare fɔ mais adama bɛ instrument wɛrɛ fɔ min ni guitare tɛ kelen ye yan guitare kɔni n ye guitare daminɛ n bɛ guitare jouer n yɛrɛ ka jouer cogo la n bɛ gɔni jouer kamalenkɔni jouer mais n yɛrɛ kamalenkɔni dɔ dilan a bɛɛ ye kamalenkɔni suguya kelen mais accord les accords o ye 14 cordes mais accord ni n bɛ accord yɛlɛma n bɛ se ka tubabukan fɔ n bɛ bamanankan fɔ n bɛ maninkakan fɔ fɛn o fɛn ka di n dusukun ye kamalenkɔni na awɔ dɛ fɛn o fɛn ka di ne ye kamalenkɔni kelen oui tubabukan bamanankan maninkakan demi-ton a bɛɛ b'a la a bɛɛ de b'a la manamana fɛn tɛ dɛ manamana ko tɛ dɛ donc i yɛrɛ de y'o dilan accord ni ka hakilinaw ye voilà accord de yɛlɛma quoi ni ne y'i ka kamalenkɔni minɛ sisan ko n b'a jouer sisan ni ne y'a accord de i tɛ se k'a jouer mais ni ne y'a minɛ ne b'a jouer ne bɛ kan bɔ a la fo k'i yɛrɛ sa i tɛ se k'o k'a la a waso tɛ dɛ ni min ma d'a la o ka na ni a ka kamalenkɔni n b'a accord n'a sera k'a jouer
mais o kɔfɛ n bɛ dan fɛnɛ jouer n fa ka instrument jouer dan o ye instrument sugu jumɛn kala wɔɔrɔ juru wɔɔrɔ o kɔfɛ n bɛ jeli ŋɔni n b'o jouer n yɛrɛ ka cassette fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ye jeli ŋɔni sɔn ma la dɔrɔn ne yɛrɛ de bɛ k'a jouer o kɔfɛ n bɛ batterie fɔ i y'a faamuya c'est vraiment un batteur n ye batteur fɔlɔ ye n jimbe fana jouer n'a ka di n ye n tɛ jimbe fɔlɔ wana mais b'a jouer bala fana bɛ n débrouiller clavier fana même chose donc a ka ca etc a ka ca ni nana instrument in kɔni ne bɛ dɛsɛ ka instrument min jouer donc Adama a ko in a bɛ cogo min na est-ce que n'a ye anw ja sisan an t'a f'i ma ko cɛ kelen tɛgɛ caman o de don parce que ni misigi kɔnɔna na instrument kɔni mana bɔ fan o fan b'a jouer i bɛ fitinin fɔ a la i b'a ye i bɛ artiste caman ye dugu kɔnɔ ka yaala ni pour que kana ye dugu kɔnɔ tɛ a ma nɔgɔn dɛ parce que ne bɛ n ka so de wagati bɛɛ instrument de bɛ n bolo ni nege bɔra n na n bɛ nin ta n'o nege bɔra n na n bɛ bigi ta ka cinéma sɛbɛn n'o nege bɔra n na n bɛ ko wɛrɛ kɛ quoi n kelen de fɛnɛ bɛ so kɔnɔ su fara tile kan voilà donc jagoya de ye kuma bɛɛ baara kɔni bɛ voilà yen nɔ jagoya de bɛ évoluer voilà jagoya don quoi ani mɔgɔ min y'a donna a la sisan k'a fɔ ko a ka kɛ kelen quoi a tɛ se tiɲɛna a tɛ se ka kɛ kelen a ko ma nɔgɔn ok Adama o diyara n ye maintenant ne bɛ fɛ k'a dɔn misigi yɛrɛ e donna art la nafa jumɛn de kama ne ma don a la nafa kama ne donna dɔrɔn a ka di n ye parce que diya n ye mais i donna la fɛnɛ i ma nafa sɔrɔ a la n ye nafa sɔrɔ n donna n bɛ bɔ an ka dugu la wagati min mɔgɔ si tɛ n dɔn mɔgɔ si tɛ n dɔn mais n donna n bɔra an ka dugu la san 3 dɔrɔn n tagara faransi n nana caman sɔrɔ an n'olu ma taga n tagara faransi o kɔfɛ k'a to jamana caman kɛ fo an filɛ bi yɔrɔ min na bi va et vient k'a ka di n ye cogo min na donc o ye nafa fɔlɔ ye nafa filanan fana ye min ye o n'i kɔni bɛ fɔlɔ la i na nafolo sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ o i bɛ dɔɔni sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ dɛ i bɛ se ka jɔ a la de i bɛ dɔ sɔrɔ yɛrɛ de n'o tɛ i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ yaala fɛnɛ ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔw b'i fɛ o ye kobaw de ye quoi i bɛ mɔgɔbaw dɔn mɔgɔbaw b'i dɔn mɔgɔ fitinin mɔgɔ suguya bɛ fan a bɛ fantan dɔn i bɛ faama dɔn voilà an bɛ bɔ yan nɔ an bɛ taa tubabu jamana la tubabuw b'an ta ka bɔ yan nɔ an bɛ bɔ an ka so u b'a an ka fɛn bɛɛ sara an bɛ taa an bɛ tila ka segin an tɛ dɔrɔmɛ kelen sara mais an bɛ jouer i m'a ye o de kosɔn ni u bɛ valeur min k'an na quoi valeur bɛ artiste la e bɛ tubabuw ye yan hali n'u n'an ka gouvernement bɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ ni su kora u n'anw artistes de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o b'a la tubabu an ka faamaba dɔ ka t'i jɔ mɔgɔ si t'a dɔn ko nin y'an ka faamaba ye fari tubabu la anw de b'a dɔn yan sinon anw bɛ taa an sigi n'an ka gitari kelen dɔrɔn u bɛ na a b'i n'a fɔ anw fana ni animatrices fana ni caméramans parce que n'anw fana jɔra yɔrɔ min na anw bɛ dɔn mais caméramans olu tɛ dɔn yɛrɛ a ko in bɛ ten de koyi ni caméramans fana tɛ aw fana ka ja in t'i ye dɛ a kɔni ma nɔgɔn nka tiɲɛna caméramans dɔnnen tɛ dɛ n'a ma ɲɛ u ma de an bɛna to ka ɲɛ u ma a ye ɲɛ u ma a ka to ka caméra sigi u kan voilà n'an bɛna plateau min kɛ an b'a f'u ye ko na y'an na gɛrɛn na comme ça u kunkolo bɛ bɔ anw sababuya la voilà an ka to ka ɲɛ u ma ka caméra yɛlɛma ka sigi u kan quoi ok Araba i Tarawele baro bɛ ka diya kosɛbɛ an bɛ taa fɛ halisa nɔ Arama ka nin baara kɔnɔna na i bɛ se k'a fɔ an ye i baara daminɛ san jumɛn de wala n t'a dɔn mun de la k'a sɔrɔ an ka so dɔrɔn de ne ye misiki daminɛ même pas k'a to n si depuis n bɔra ko kalama dɔrɔn n bɔra ko kalama k'an sɔrɔ a kɔnɔ de mais album fɔlɔ bɔra san jumɛn o bɔra 95 o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ kosɛbɛ o y'a sɔrɔ n si yɛrɛ bɛ san 10 dɔɔni dɔrɔn Arama 95 kana se bi ma don dɔ bɛna kɛ Adama ɲɛnafin minɛ minɛ parce que diɲɛlatigɛ ko o ko ni kɔrɔ ma ban saya b'a ban est ce que Adama kɛlen don ka fɛn dɔ bila maliyɛnw bolo jigiya ye wa i n'a fɔ denmisɛnnin b'i bolo min bɛ ka ladon sini ma sinikɛnɛ a k'i ɲɔgɔn bɔ wa o bɛ yen caman de bɛ yen et puis ne bɛ denmisɛnninw caman ka musique fana kɛ
caman arrange yɛrɛ de hali bi hali n'aw taara sisan k'an ka dɔ ta daminɛ musow b'a la cɛw b'a la bon n bɛ ala barika da n yɛrɛ den fana bɛ min bɛ musique kɛ il joue très bien mais bon denmisɛnnin don fɔlɔ quoi ye denmisɛnnin don fɔlɔ mais ala ka sini kɛnɛya d'an ma yarabi Adama nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ baara in ma nɔgɔn mɔgɔ tɛ se ka diya bɛɛ ye I tɛ se ka goya bɛɛ ye Adama ni artiste ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra fɔlikɛla ye a kɛra dɔnkilidala ye a kɛra dɔnkɛla ye yɔrɔ n'i ko ko arfɛn caman b'a kɔnɔ dɛsɛnkɛla a bɛɛ b'a la est-ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ ko Adama ni min tɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa a mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ yen mais hali n'o mɔgɔ bɛ yen est-ce que o bɛna tɛmɛ 1 ni 2 kan n'est-ce pas ma da la n'a bɛ tɛmɛ o kan dɛ hali n'o mɔgɔ bɛ yen o kɔni tɛ artiste artiste tɛ I b'a sɔrɔ a tigi bɛ se ka kɛ organisateur ye o kɔni olu caman bɛ yen parce que olu dɔw bɛ yen olu b'a fɔ I ka baara kɛ fu de parce que I b'a dɔn ko sisan problème dɔ bɛ Mali la fo an ka fɔ ɲɔgɔn ye vraiment mɔgɔw bɛ musique fu fɛ trop ala u bɛ fu fɛ kosɛbɛ musique ko la bon ne y'u ɲininka fana a bɛ k'u ɲɛna k'an tɛ sɛgɛn de an b'an ka temps bɛɛ de bila an bɛ baara de kɛ sɔgɔmada ne bɛ yɔrɔ min na sɔgɔmada o sɔgɔmada n b'a daminɛ depuis 6 heures n bɛ dumuni kɛ n ye daraka dun n bɛ continuer tuguni fo midi ka dumuni kɛ ka continuer fo sufɛ ni sunɔgɔ ka sɔrɔ n bɛ sunɔgɔ ko n bɛ fɛn dɔ de utiliser donc mɔgɔ caman bɛ baara in musique fulama fɛ nin wagati la ka sɔrɔ a tɛ se ka sɔrɔ fu la ten bon n y'a f'i ɲɛna cogo min kɛlɛ bɛ se ka kɛ ni o mɔgɔ suguya ninnu de cɛ quoi mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka fu kɛ u ye wagati bɛɛ bon n'i ma jɛn n'a ye bi n'i ma jɛn ni bi mɔgɔ ka jɔnya baara ye u b'a fɔ k'i tɛ ko laban u b'a fɔ ko I tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n'i ma sɔn bi mɔgɔ ka baara fu ma u b'a fɔ k'i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye bon n'i fɛnɛ kɛra adamaden ko ɲuman ye yan a bɛ ko maliyɛn ka jugu adamaden ɲuman yɛrɛ de ma n'i ye mɔgɔ sɛbɛba yɛrɛ yɛrɛ ye I bɛ se ka Mali la yan dɛ wallahi mɔgɔ sɛbɛya kɔni ka ɲi an ka kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye mais wallahi n'i kɛra mɔgɔ sɛbɛ surtout artiste kunda mɔgɔ caman b'a fɔ a b'a profiter la pour rien quoi o de bɛ ka artiste sɛgɛn caman sɛgɛn I y'a faamu comme e bɛ se ka taa 1,000,000 don bafuluw ni fɛngɛw la ka t'o jɔ kɛnɛba kan mais artiste minnu bɛ taa k'u kan ka jouer I b'a sɔrɔ hali tɛ 50,000 d'olu ma Adama o ka bɛn Adama bon komi ne tɛ se ka bɛrɛ fɔ o yɔrɔ la I bɛ se ka bɛrɛ fɔ a la n'o tɛ Adama dɔw ma nɔgɔn maɲumantɔ ko dan don alors maɲumantɔ ko dan voilà donc kɛlɛ bɛ se ka kɛ ne n'o mɔgɔ suguyaw de cɛ sinon artiste yɛrɛ kɛlɛ tɛ ne ni artiste kelen cɛ bon artiste denmisɛnninw fana n bɛ caman fana dɛmɛ han ji jukɔrɔ wa n tɛ n tɔgɔ fana fɔ caman bɛ ni ma min ka guitare fɔ n b'a ka gɔni fɔ soit n b'a ka dɔnkili dilan soit a dɔw yɛrɛ bɛ yen ne bɛ dɔnkili da fɔlɔ après a tigi bɛ segin a kan ne voix bɛ bɔ yen k'a tigi o bɛɛ hali sisan n y'o dɔw kɛ n ye morceau 10 de kɛ o la ka d'a tigi ma oui je vous le jure a tigi ne kan bɛ bɔ yen mais a tigi bɛ segin ne ka dacogo kan ne kan bɛ bɔ yen a tigi ta bɛ don voilà donc o y'a kɛlɛ a ka musique donc an b'olu bɛɛ kɛ donc kɛlɛ kɔni bɛ se ka kɛ ne ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ dɔrɔn mɔgɔ min tɛ fɛ artiste ka fɛn sɔrɔ kɛlɛ bɛ kɛ ne ni cɛ o la dɛ o ye jɔn ye parce que diɲɛ na baaranin tɛ yen mani de bɛ yen nɔ a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko n'i donna musique la dɔrɔn ko c'est facile quoi ko ne ye mɔgɔ lajɛ comment i bɛ se ka guitare filɛ nin i bɛ se ka sigi k'a kɛ n'i t'a ɲɛdɔn a ka gɛlɛn quoi hali ni ye nin di ne yɛrɛ ma sisan est-ce que ne bɛ se ka nin fɔ bon I ka mɔgɔ ka fɛn fɔ I ka guitare fɔ ou bien I ka gɔni fɔ fo dɔ sigilen k'a kunkolo kɛ ten ala nin ka di sa tu penses que c'est pour rien n ko dɔnniya de don artiste ye dɔnniya de ye e ma deli ka ne ye diɲɛ faamaba fɛn o fɛn na ko président baw de don diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ instrument dɔ jouer a kelen tɛ yen min tɛ instrument dɔ jouer o kɛlen bɛ ka artiste ya kɛ fɛn wɛrɛ fana hali misiri welelaw ye artiste de ye c'est des chanteurs dɔnkilidalaw de don donc a ɲuman kɛ quoi
o do ko sanga wura Maroko wura bi to ka a do ta ka tu kala misiri wele la malien be ba kala ma ateka fo ko ala ko do meni ala ko do et puis ala ko duma fo mo wi o kame parce que donc de dalaw do be ka nyino ko wajulu kelaw c'est des artistes artistes de do mais o kana fo bu yere bon an na quoi parce que na be kele nene a wajulu kala brebele baw ou bet lo bana nous be imagine laje amta droit de terre la amta droit ta ñongo fe droit be ta ñongo fe o wajulu kelenti ano mo mti ta droit ta fo nu ya dabla sisa a kelenti ka fara zigiri dalaw fene kan zigiri dalaw ko ni artiste de e mu de donc la lo do ko c'est style de do ko be ka mi fo zigiri style de quoi ani donc ani ka fo artiste ta kelente de abe kele comment gondo ba gitaru na fonfo ami zigiri na be zigiri dama me arrange ga cha aywa abadi comment de yansa donc zigiri dalaw in fasada a yere son be comment on de zigiri dalaw de là ouais ya famia wajulu kala butu ka droita droit rotaire la chena arama oy kuma ye anga karamo ko bado be ngo batterie folo do kundu ne bu mo do am be kumbe organiser kilena oui batterie oui batterie kele mo to ko fe mena tigera ma bado ko ngam mo ma u ba fo folge minam na ko minam ngolo chama oui mais bi karamo ko bado do mali be bado voilà donc artiste ya flem artiste ya nanya fli kofe wallahi nanya nga culture fli kofe am nyebo mo ko ka culture fli ne bangna dugumina ne o wati la mo do ko na folikala tango dugula mais c'est ça tellement silama ya fe nu ka folikala kelente ituguni nu ka ko yo sero buta folikala ta fa wara de fe kana wallahi kotum bi bu ro tlo balo ba kalama folikala kelente bi donc ambe ka nga culture fli oyo bursu ko na me ya ambe ka culture lagusi avec la gauche tubabu dumbe kanga u ka culture ta ka ne be boyano ne bora ka ta Brésil e ba do tara antara minga ka ta tu Sénégal on avait furo la ka fole ko ye furo la Brésil je vous le jure o de tu me kan fa ya folo me ya adam on nyana ngoye an ga korole ndo yo an ga korole no ma blawa on ta valeur don tukuni parce que ni fole kala be Sénégal no fa furo la ngo ko dafalindi ko dafali abe dusu de ko oui mo ta koro don quoi mais c'est tubabu de be kan ngota o Brésil et puis brésilien fana et puis nera dama kan ta kan sara kama atita moga o ko yen sara million kelen ta million fla fanete o korata e ko ni ifaso ya bla on bi ta ke je vous le jure de kerana alisa ni tara Brésil am to de Sénégal on fa kon est-ce que ya famia ay manji ou bien donc angana tulonga culture la o do ko son président Modibo Keita a tu sinimanso sigi fambe fe ka orchestre di fambe ma ka fen chaman ke ka biennale ou semaine fengo ke bois wala sam oui parce que ni mo ko gira nyona nyana jesira fe o do ko son on artiste akadi on nyina amta dugula anga soro herebe bebe herela mo anga soro jama be dugu kono fodo bana te mo sila be dumuni ke gafa bebe nendo e warbe be kuna be no so jalo mo masa wallahi wala pour ka nganya jega dia donc on yi mo on donne mo depuis on est savant de et puis ka fara ka to ka fo ko artiste savant na kasile c'est faux hein ça c'est faux artiste savant vrai de parce que nere adama nene be foli kala contacter be nene ala te direct nta dogo mo sila mo ki be ko don re seben don ko don tikele fanda mbo fiena bi seben dona de ka chanfa mais ko don na manchande ni ko don na ku nga chanfla gela mi na no tike nene be folike wallahi fili be nene alati parce que mi fe do fo no robora atina tout ni mala de baso toujours ni be folla ibe donc de baso toujours subi jik alala hagli jigi baf ci ndla tugo parce que e bi miri ira de la tugo oui e nyebe 120 millions na me kono na me nondu enyatola alors ni ye fentole bi daje ka ko tout nkasabo fentole bi yere kono tu vois donc faut mo ika abre hakilana on wartu on yes vere don bagawdi ko sobe voilà na yi bon na non to be ta fond ta ta feri mais artiste ga damne yiri mo kon lalaw daga lala fon on de be fon créer ka dla antita sam ko fere on ba dla ka feri mo ma voilà mais sinon commerçant be ta sans fare de faire ni éphémère te ko la 500 ba ya chama me ka fantai abikai alors parce que tu te fais là abikai voilà aya ka fent la même voyons malin aw ya ka mo munumbe aw création ke ya namu minani série aw be nim sa de
don dɔ bɛ nimisa kosɛbɛ parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛna aw bɛna nege mɔgɔ wɛrɛ taw nɔfɛ o don u bɛna aw ka nafolo caman cɛ ka taa o jamana in na o don a bɛ kɛ mɔnɛ ye o don a don a bɛ kɛ mɔnɛ ye kosɛbɛ a bɛ kɛ mɔnɛ ye voilà a y'a wasa don aw ka culture la n'aw tulonkɛra aw ka culture la a bɛ nimisa don dɔ kosɛbɛ adama an bɛ taa ɲɛfɛ sisan i yɛrɛ ɲumana ko kabi ye ko dɔn i yɛrɛ sɔrɔ ari kɔnɔna na mɛ ka taa o wagati ninnu na ka na se bi ma an k'a fɔ ka taa album fɔlɔ bɔ don ma ka na se bi ma rêve dɔ de bɛ adama la adama ŋaniya dɔ b'a la n'a bɛ fɛ a ka waleya est ce que i ka rêve u bɛ ka réaliser ya kosɛbɛ min yɛrɛ ka di ne ye burusi kɔnɔ den de mais moi je veux que maliyɛnw ka dumuni kɛ ka fa de rêve min bɛ ne na n y'a projet daminɛ mais ma gouvernement ma tɛgɛ don n bolo n kɔrɔ fɔlɔ en même temps ma mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ mais n t'a dabila hali ni n sara mɔgɔ wɛrɛ bɛ min continuer n'a ye parce que jamana tɛ diya ka kɔngɔ to mɔgɔw la a ye fɔ dun ka fa ka sabati bon mɔgɔ caman b'a fɔ a dun ka fa ka sabati a ka sabati a bɛ sabati cogo di an ka sɛnɛ kɛ an ka sɛnɛ kɛ e bɛ sɛnɛ kɛ cogo di samiyɛ dɔrɔn kalo saba sanji dɔrɔn an cayara o ma mɔgɔw kɛlen bɛ ko hakili min da an ka ba kan baji in tɛ se ka mali balo parce que baji in tɛ tɛmɛ mali fan bɛɛ fɛ maliyɛnw ka kan ka sanji de minɛ ka jɔ sanji minɛ ka tɛmɛ an ka dugukolo ka fu dɛ parce que sanji bɛna fan dɔw fɛ olu sanji tɛ taa ba kɔnɔ a bɛ jigin ten dɔrɔn wala an ka kan ka olu de minɛ ka baara k'o la parce que tubabu minnu y'anw mara n'o ye français k'u y'an coloniser olu yɛrɛ bɛ sanji mara u ka foro la kuma t'anw ma k'a to san bɛna san kalo 12 bɛ ne bɛ wuli ka taa u ka foro la kan i b'a sanji mara yɔrɔ b'a bɛɛ bolo foro la ni sanji tɛna hali ni sanji ye semaine kelen kɛ n'a tɛna i b'a ye fɛnw bɛ wuli foro kɔnɔ ka fɛn sɔn ka ji servi fan bɛɛ fɛ ni u ma ji ko o de ye n ka rêve ye moi je veux franchement ka kɔdingɛ baw de tigɛ quoi ka kɔdingɛ ba sɛgɛn an bɛ fɛ ka baara yɛrɛ de daminɛ yɔrɔ dɔ la quoi inchallah ɲinan kɔni n'an m'a daminɛ ɲinan n'ala ye san wɛrɛ yira sini kɛnɛ na aw ka télé kelen bɛ taa filmer wa bazɛn belebele de b'a dɔ dɛ parce que fɛn o fɛn i y'an ka terrain min ye an b'o ɲɔgɔn de kɛ kɔdingɛ belebeleba k'a dilan ka autour de 2 kilomètres ji fɛn o fɛn bɛna autour la a bɛɛ bɛna a kɔnɔ donc o la mɔgɔw bɛ tɔnfuru sɛnɛ tilema fɛ an m'a faamuya an bɛ kaba sɛnɛ tilema fɛ i bɛ se ka dugu bɛ se ka jɛ ka hectare 30 sɛnɛ dugu dɛ parce que fɔlɔ o de tun bɛ yen bon tɔnfuru sɛnɛ ko banna kɔngɔ donna jamana kɔnɔ parce que mun na ni kɔngɔ bɛna don dugu kɔnɔ sisan ni mɔgɔ minnu ka ɲɔ banna u bɛ dugu jɛra ka sɛnɛ min kɛ o ɲɔ o de bɛ kɛ ka mɔgɔw sauver voilà o de tɛ yen tuguni a bɛ fɔ o de ma ko tɔnfuru tɔnfuru ko de tiɲɛna o de ye ne ka rêve ye ni sɛnɛ ma kɛ ka ɲɛ hali baganw tɛ balo ka ɲɛ parce que mun na ji tɛ yen mali filɛ gɛlɛya min na tu penses que ko gɛlɛya jumɛn don ne ye masinaka de ye je sais très bien pourquoi n ba bɛ bɔ kɔ na je sais à peu près baganko problème de b'a la bagan dumuni yɔrɔ ko ni kɔngɔ i bɛ bamakɔ yan yɛrɛ bɔ kɔngɔ bɛ ɲini ka caman faga o kuma tɛ minnu bɛɛ togoda la bagan dɔw bɛ yen nɔ ko dumuni tɛ yen nɔ u bɛ carton ji de kɛ carton kan ka fɛngɛ k'a la k'a di baganw ma e m'o yɔrɔ mɛn fɔlɔ e m'o yɔrɔ ye fɔlɔ i t'o kalama c'est pas vrai c'est pas vrai ça maa fana ka yala ma yala kosɛbɛ o yala ko tɛ quoi i ka carton tigɛ ka carton ka ji funfun ka kɔgɔ k'a la ka di baganw ma oui a t'u kɛlɛ non n ko carton ye fɛngɛ de ye u b'a manama yɔrɔ la carton ye fɛngɛ de ye awɔ mais c'est pas normal ayi bon anw ka kungo kɔnɔfɛnw an ka kungo kɔnɔfɛnw sɛgɛlen don dɛ anw tɛ an ka kungo kɔnɔfɛnw jate maliyɛnw ye k'a to u buruju bɛɛ bɛ yan nɔ u tulomasamaw bɛɛ bɛ yan a kɛra kɔnɔ ye o a kɛra basa ye o a kɛra ɲinɛ o a kɛra zonzani o a kɛra fɛn o fɛn yangaw de don jiminɔgɔ b'u faga kɔngɔ b'u faga an ka sira foyi t'u la an fɛ maliyɛnw tɛ quoi nin bɛɛ bɛ jamana gɛlɛya an ka duguba yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ i b'a sɔrɔ baw ani sagaw minnu bɛ dugu kɔnɔ ka yaala mɔgɔw jiko problème yɛrɛ min b'u la o an ka kɔnɔ ne bɛ ji bɔ wagati bɛɛ k'a bila kɔnɔ ye an ka so yɔrɔ la kɔnɔ caman ka nin
fo malien ka amison benena moi je veux Malikura be kɛ cogo di voilà Mali yɔrɔ bɛ dɔnnen don fɛn min kan ka kɛ yɔrɔ mo dɔnnen don voilà baara fɛnɛ a tɛ k'a fɔ ni a fɔra k'an ka jamana développer mɔgɔ caman b'a fɔ cɛ ka gɛlɛn dɛ an b'a fɔ a ka gɛlɛn a ka non a man gɛlɛn non Kadhafi mana Libi yɛlɛma pendant combien des années a kun ka kɛ paradis ya hein mɔgɔ kelen bɛ jamana yɛlɛma pep et puis fo malien fo an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka da ɲɔgɔn na an ka sɔn ɲɔgɔn ye an kana ɲɔgɔn lagosi k'an ka ɲɔgɔn ka hakiliw lagosi i bɛ tigɛ dɔ la parce que malien filɛ n'i parler ba tɛ malien a bɛ kɛ malien ɲɛna ko dɔnniya t'i la voilà donc o ye kojuguba de mɔgɔ dɔw yɛrɛ t'i jate yɛrɛ voilà u t'i jate min kɛ dɛ o ye kojuguba de k'a to i ka dɔnniya ka bon n'a tigi ta ye n'a tigi tugura i ka dɔnniya nɔfɛ i bɛ se k'ale développer tuguni mais u t'o dɔn o de kosɔn n y'a f'i ye kuma na n ko sɛbɛn dɔn ni kodɔn tɛ kelen donc ne ka émission ye fɛn min ye o de ka kɔngɔ kɛlɛ fɔlɔ malien filɛ fɛn o fɛn na nin hasidiyaw ɲɛngoyaw kuma camanw a bɛɛ kɔngɔ de b'u la kɔngɔbatɔ ka ko man di a ko man nɔgɔ voilà an ka jamana kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ fo an ka se ka balo de sɔrɔ ka lafiya alors n'i k'i bɛ balo kɛ ni wari ye i bɛ sɛgɛn dɛ k'i bɛ wari kɛ ka i balo ka taa wari kɛ ka dumuni san wari tɛ dilan e fɛ yen nɔ a dilan usine t'i fɛ yen non si hali wari tɔw minnu bɛ wari dilan olu bɛ sɛnɛ min kɛ anw tɛ hali o jagaman kɛ adama an bɛ taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ non waati dɔ a bɛ mɔgɔ i tɛ se ka i bɛ jamana la i bɛ kuma en même temps u t'u ka jamana artiste lamɛn sinon an ye kuma caman fɔ an ye mɔgɔw lasɔmi depuis très longtemps ne y'a fɔ u ye n ko hey a y'a janto benganikɛlaw filɛ nin kɔrɔ naya i ɲɛ tɛ ninnu na benganikɛlaw dɔnkili mais mɔgɔw ma kɔlɔsi mɔgɔw ma jate mɔgɔw y'a fɛngɛ de ye ten k'a lamɛn ka clip diyara u ye miiri misali mais u ma a jateminɛli kɛ fɛn dɔnkili n'a kɔrɔ de tun bɛ ɲɔgɔn na mais bi an b'a kɔnɔna la o donc fo mɔgɔw ka to ka u ka savants lamɛn anw y'u ka savants de u sɔnna u ma sɔn u se foyi t'a la ala de y'a kɛ waso tɛ dɛ ala ka dima don dɔnniya min bɛ ne kunkolo la maa ma di ne ma dɛ n y'a ɲini ala fɛ a y'a di yan voilà bon n tɛ misiki dɔnniya fɛnɛ dɔrɔn tɛ dɛ fɛn wɛrɛw bɛ kunkolo kɔnɔ quoi wa n b'a bɛɛ exploiter sanni n ka sa hali ni n sara n b'a kɛ fɛnw ye k'a di ami yarabi n b'a kɛ fɛnw ye mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a ye kɔfɛ voilà adama n bɛna question min poser sisan a ka gɛlɛn a man gɛlɛn parce que n'i ye kunun maakɔrɔw ka dɔnkili dacogo ta k'a lajɛ n bɛ misali ta Samanci Tarawele ka dɔnkili dacogo ani e yɛrɛ ka dɔnkili dacogo est-ce que kelen don wa kelen kɔni tɛ o tɛ se ka kɛ kelen a tɔgɔ ye Samanci ne tɔgɔ ye Adama a kɔni tɛ se ka kɛ kelen bien vrai que ne fa don mais an ka ko tɛ se ka kɛ kelen ye ne k'o faamu mais différence jumɛn de bɛ mɔgɔkɔrɔbaw ka dɔnkili dacogo ni anw ta ni ɲɔgɔn cɛ parce que olu ta tun ye naturel de anw ta tɛ naturel anw y'a yɛlɛma dɔɔnin walasa mɔgɔ wɛrɛ ka se ka sagonanta sɔrɔ a la donc an y'a moderniser voilà o dɔrɔn de don mais e yɛrɛ fɛ sisan nɔ olu ta n'anw ta jumɛn bɛ se ka mɛn ka lamɛn nin bɛɛ de bɛ se ka mɛn ka lamɛn misiki ko ye ni min ka di ye de o ye o de sa awɔ sɛnɛ diɲɛ kɔnɔ i tɛna fɛn wɛrɛ fɔ min ma deli ka fɔ dɛ ayi dɛ mais adama ne delila ka dɔnkili dɔ lamɛn e de ye dɔnkili da mais n b'a dɔn ziiri de don ou bien dɔnkili diyara ne yɛrɛ dɔnkili jumɛn i jɔ n kan fala fɔ fɔlɔ u kana na fɔ an kana fɔ ko tɛ se dɔnkilidala dɛ a bɛ se ko ne k'an dege de a bɛ se dɔnkilidala don n'a yafa ma yafa ne ma denibaya kosɔn ne ba yafa ma tiɲɛ don histoire de don histoire de don hakili b'a na yafa ma yafa ne ma denibaya kosɔn na yafa ma wa mana de don quoi mais a mana kun bɔra jɔn tɔgɔ la a mana an ye mɔgɔ wɛrɛ de bila k'a mana bɔ n'o ye jeli dawuda danbele ala ka hinɛ la a dencɛ basiyaka danbele ala ka hinɛ ale fana la o de y'a mana bɔ mais ne ka fɛn dilanlen de don
parce que ne bi mana dilan comme ne tɛ mana bɔla ye n bɛ mana bɔla wele ka dɔnkili a bɛ mana bɔ ale de ta y'a ye sisan quoi mais ne kɔni de tun bɛ fɛ a ka kɛ mais comme ne yɛrɛ tɛ mana bɔ n b'a dilan ka mɔgɔ wele o b'a bɔ mais fɛn tun ye Musa de Jakumaden ni ɲinɛ voilà donc dɔnkili bɔ kuma mɛnna dɛ voilà mɛnna parce que i yɛrɛ ɲuman wagati y'a sɔrɔ ne b'an ka dugu la ne tun b'an ka dugu la e tun b'a ka dugu la ok Adama dɔnkilidala denmisɛnnin cayara bɛɛ ni i taabolo bonya bɛ dɔw fɛ bonya tɛ dɔw fɛ dɔw bɛ k'a kɛ ni kafa ni yaada ye hakilina jumɛn b'e la olu denmisɛnninw ka ko la i bɛ se ka mun f'u ye mɔgɔ minnu jamalen don wa kana taa ni kuma in fa wɛrɛ fɛ koyi minnu jamalen don ani fierté bɛ minnu na dɔrɔn u ka sanga kɔnɔna la i bɛ fɛ k'o de fɔ wa mɔgɔw kɛcogo tɛ kelen dɔ bɛ yen nɔ fierté ka d'a ye hali ni mɔgɔw kama karisa san'a k'i laminɛni kɛ a bɛ ka sin ka geste dɔ kɛ o ye sinimanw de ye quoi ou bien dɔ bɛ se i bɛ sin k'a fɔ ala Adama yɛlɛma tan o de kɛ k'a fɔ ça va anw t'olu kɛ an ye burusi kɔnɔ mɔgɔw de ye n'i kɔni b'anw fɛ dɔrɔn an b'a yɛrɛ la an b'i fɛ o de kosɔn ne ni maa caman tɛ kelen ne tɛ lɛnkɛ mɔgɔ la bɛɛ b'o dɔn maliyɛn bɛɛ b'o dɔn ne la ne kɛlen bɛ ka n bɛrɛ bɛɛ bɛn sinon ka tariya yɛrɛ kɛ a kɛcogo ɲumanba n b'a dɔn wa n bɛ se n bɛ se k'a kɛ n bɛ se k'a fini don n bɛ se k'a sabara don n bɛ se k'a fɛn bɛɛ kɛ mais sanni sira kɛ mɔgɔw de b'i wele n bɛ min fɔ denmisɛnninw ka sabali sanga bɛ mɔgɔ nɛgɛ a ka ca san 20 ye ne bɛ sanga cɛ ma n bɛ sanga sɔrɔ farafinna n taara tubabula fana o cogo kelen don donc o k'u janto mɔgɔ kanubaga olu de bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ parce que n'i ye concert kɛ olu de bɛ taga yan n'i ye son bɔ olu de b'i lamɛn n'i ye fini dɔn olu de bɛ commentaire k'i kan hali ni mɔgɔ k'a bɛ comparaison kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ olu de b'i défend i tɛ yen foyi i t'a kalama donc n b'a ɲini mɔgɔ bɛɛ fɛ n'i ka fanu kɔni girili kan kɔni i fana ka giriw kan parce que o de b'a to ni e yɛrɛ bɛ sanga sɔrɔ voilà mais a ma fɔ i ka taa parce que fani dɔw fana bɛ yen n'u girinna i kan n'i girinna u kan n'a sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u bɛ ɲɛ don i la o fana bɛ yen u t'i bonya o nana o caman yɛrɛ de bɛ fanu na o caman ba yɛrɛ de fana bɛ yen voilà o de fana bɛ dɔw siran so i b'a sɔrɔ i b'i ka numéro d'u ma u bɛ t'u sigi yɔrɔ dɔ la yɔrɔ lankolon dɔ la mɔgɔw dɔw cɛ ma i b'a sɔrɔ quartier kɔnɔ pour que k'a jira dɔrɔn k'olu n'e bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a sɔrɔ quartier kɔnɔ a tɛ mɔgɔ bonya soit mɔgɔ ɲɛnama tɛ kosɛbɛ soit mɔgɔ caman tigɛlen don a la quartier kɔnɔ donc a bɛ taa e ka numéro ta sisan i b'a sɔrɔ i ka fanu caman bɛ yen a b'i wele karisa a bɛ cogo di et puis a bɛ kuma lankolon de ta k'a f'i ye donc o de bɛ mɔgɔ artiste caman siran o de fana dɔ bɛ fanu na dɔ bɛ artiste la voilà n kɔni b'a fɔ artiste kɔnɔ n'i ka fani girin kan gira kan fani fana i ka dɔn k'a fɔ nin kana fani kɛ ɲɛnako ye quoi maliyɛn ka ɲɛnako fani fana ka ca ni dusukun ko ye c'est pas bon n'i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ yɛrɛ i bɛ k'a fɛ yɛrɛ de n'i banna la banna n'i bɛ k'a fɛ filanko fana kana n'a nana ka sin k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ sin k'a fɔ ne cɛ ye Adama yɛlɛma cɛ i ka di ye dɛ 200 jan ne ko cogo di n terikɛ e cɛ i ka morceau ka di ye dɛ i ka fɛn a donni kama non n y'a lamɛn fɔlɔ a ma digina o ko Adama yɛlɛma i ka di ye dɛ mais 200 jan dɛ bon sisan a sinna k'a fɔ ten tuguni i ka dɔnkili sa alisa a ka di ye sa ne ko n ka dɔnkili jumɛn fɛn kɛ sa ala f'a bɔ télé la ten ne ko oui n ko dɔnkili jumɛn fɔra a bɛ fɛ ka ne ka bila ye quoi ne tɛ bila ye o n'a sɔrɔ i bɛ ne lamɛn i kan ka ne ka musique dɔn est ce que a y'a faamuya cɛ Adama e dun ko ka di ne o ma dɛ 200 jan fɔlɔ sa n ko ayi n ka musique in tɔgɔ fɔ o tɔgɔ de bɛ se ka fɔ parce que a t'a lamɛn o n ka fan tɛ quoi a donc ale ta kun ye 200 ko ye a kumana ko gɛlɛyara ne ko o tuma donc ne ko ka di ye ne de kan k'e sara sisan quoi n ko n terikɛ ne ɲɛna k'ale de kan k'e encourager n ko n terikɛ ne sinna k'a fɔ n ko n terikɛ e ka yafa n ma 200 in a tɛ n bolo n fɛnɛ n mago b'a la n bɛna utiliser sisan a ko aw artiste m'a fɔ k'aw bɛ ten de ne ma kuma a fɛ tuguni i y'a faamuya fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko artiste ka wari tɛ sɔrɔ u b'o fɔ dɛ nkalon don artiste ka wari bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ wari di artiste ma o de ka dɔgɔ bɛɛ de bɛ fɛ k'a sɔrɔ artiste kunna surtout n'i bɛ to k'i pari wagati bɛɛ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna ko nafolo bɛɛ bɛ nin kunna
i ka kɛ mobili dagabana ni kelen kɔnɔ na c'est fini e tɛ lafiya tɛ lafiya somɔgɔw min na depuis balimaya jurujan baden min na a bɛɛ bɛ na o ye Mali taala ye o y'u somɔgɔ ye sisan n'o banna i tɛ se ka bɛɛ fɛnɛ mago dilan non o bɛnnen bɛ Ala kelen de la voilà bon franchement k'a fɔ ko artiste ka wari tɛ sɔrɔ o ye nkalon ye e tuma an bɛ taa wari ɲini ani maliyɛnw de b'a dun kuma wɛrɛ to kɔfɛ ani maliyɛnw de b'a dun an tɛ se a dun jamana wɛrɛ la an bɛ n'a dun yan de d'accord Adama an ka wagati bɛ k'i sɛnsɛn ka gɛrɛ kurun bɛ ɲini ka na se cɛncɛn na yani an ka kan bɛn da ɲɔgɔn ye sisan Adama ye sinima dɔ bɔ Tajuru Sarabere awɔ a diyara kosɛbɛ a diyara kosɛbɛ sinima in bɔli ye nafa dɔ s'i ma sinima in bɔli ye tribunal de se ma c'est tout n ye tribunal n ye san 3 de k'a la à peu près san 3 e cogo di ne ye sinima in bɔ an mɔgɔ 22 de b'a la ko n ka miliyɔn 22 de sara parce que dɔ de ka da bɔra sinima in na da soda ko n y'a ka da sabote bulonda ko n y'a ka da de sabote du kɔnɔna tɛ de bulonda c'est à dire cɛ ye tasali ta sinima na ka tɛmɛ da kɛrɛfɛ donc an ye image tigɛ quoi donc ale ko k'an y'a ka so kɛ ɲɛgɛnda ye ko fɔ n ka miliyɔn 22 sara k'an wele ko commune 1 tribunal la fɔlɔ an y'a daminɛ cour d'appel cour d'assises cour suprême a bɛɛ mais n bɛ foli kɛ Mukutari Mariko ye merci beaucoup Mukutar n ka foli bɛ avocat ɲumanw avocat kolonw tɛ dɛ avocat ɲumanw ka foli b'aw ye kosɛbɛ Mali avocat ɲumanw ka foli b'aw ye kosɛbɛ a kɛlen bɛ ka min kɛ ni a kɛlen bɛ ka fantanw minɛ k'a fɔ u kana mɔgɔ kana bin fantanw kan aw minnu b'o kɛ n ka foli b'aw ye kosɛbɛ n'a fɔra jamana dilanla olu de ye jamana dilanlaw ye voilà sinon n ye nafa min sɔrɔ a la o ye gɛlɛya de ye mais a ye ɲɛ yɛlɛ o bɛɛ ye nafa dɔ ye n ye san 3 de k'a la fo n ye n ka yɔrɔ bila fɛn caman tiɲɛna n bolo a kama dɛ n ka fɛn caman tiɲɛna a kama n tɛna olu bɛɛ fɔ mais n ka fɛn caman tiɲɛna a kama mais tagalen ɲɛfɛ sinima baara kɔni bɛ sen na n ye sinima kura kɛ k'an to yɛrɛ kɔnɔna na n ye kura kɛ o kɔnɔna la o kɔrɔ ye ko sen tɛ kɛ nin ko laban tiɲɛna o fana bɛ yen o k'an to nin tribunal in na tribunalataga la ka sinima kura kɛ ka kura kɛ k'an to fana na ka tila ka misiki kura kɛ k'an to kura ka tila ka sinima kura wɛrɛ kɛ halisa ye kura wɛrɛ kɛ sisan o bɔra o yɛrɛ bɛna bɔ yɛrɛ mais o bɛɛ musow ka hakɛ aw ka hakɛ o ka d'an ye koyi aw ka hakɛ parce que ne bɔra faransi ka na ne fa ye muso ɲini ne mais muso in fitinin de san 12 donc ne ko n b'a lamɔ ko ne kana lamɔ parce que olu bɛ fɛ ko muso ka sɔrɔ so muso min ma se a ka dɔgɔ tiɲɛna voilà donc an y'o de yira mɔgɔw la kana muso di furu la ou bien jagoya furu ninnu waati tɛmɛna kana furu kɛ wari kama tuguni parce que ne bɛ faransi sinima na ne bɛ faransi ne bɛ to ka wari bila ka na u natalen don ne la donc muso fa natalen don ne na ne kɔni fa bɛ hɔrɔnya de la o bɛ muso ɲini ka d'a den ma de mais muso ni fa bɛ fɛngɛ de la mais dennin ba a ma diya ye o ne bɛɛ bɛ kuma kelen an k'a ka dɔgɔ a ka ɲi mais u y'u insister fo ka furu kɛ bon furu kɛra jagoya ba kun kelen bɛ k'a ka ko sini sɔgɔma ko misi bɛ a tɔgɔ di fɛngɛ bɛ marifa bɛ ci u bɛ misi i b'a kalama o misi bɛ faga i b'a kalama o ni sanu bɛ di fɛnɛ o nata de bɛ levier la donc o yɔrɔ ma sɔrɔ tuguni parce que a kɛra problème ye an y'o sinima de tourner o de kan ka bɔ tile dɔgɔnin na ala ka sinima in ɲuman bɔ an kɛnɛ ɲɛna sisan Adama o sinima in de don wa sinima wɛrɛ de don ne ye dɔnkili dɔ mɛn nin dɔnkili in maliyɛnw ko bɛ Adama kɔnɔ dɛ mais ne tɛna dɔnkili fɔ ko a yɛrɛ de bɛna dɔnkili fɔ mɔgɔ min ye moto kɔrɔ san o ye moto kɔrɔ d'i ma a ye mobili kura san a ye kɔrɔlen d'i ma a ye du kura jɔ a ye kɔrɔlen d'i ma mais ŋaniya wɛrɛ bɛ Adama kɔnɔ tuguni n t'a dɔn sanu don wa wari don a ma dafa o ayi sisan a tɔ bɛ de bolo c'est à dire patron ye min kɛ patron n'i ye mɔgɔ dege fu la i b'a dafa de dɛ sani a kun ka ne dege kɔrɔlen minɛ na a kun ka ne dege kura ɲini cogo la ɲini cogo la mais a ma ne dege o la a y'a kɛ dɔrɔn de n'a ye kura sɔrɔ
a b'a ka kɔrɔlen di ne ma komi a ye muso kura furu sisan a kan ka muso kɔrɔ fana di ne ma e ka dɔnkili da tan patron ka ɲi dɛ ne ka patron ka ɲi dɛ patron ka ɲi dɛ ne ka patron ka ɲi dɛ a ye moto kura san a ye moto kɔrɔ di ne ma a ye mobili kura san a ye mobili kɔrɔ di ne ma a ye du kura jɔ a ye du kɔrɔ di ne ma a ye muso kura furu debi sɔgɔmada in na n bɛ k'a makɔnɔ a ma n wele fɔlɔ n bɛ k'i makɔnɔ n wele patron n wele patron jogo bɛɛ de tiɲɛna depi a ye muso kura furu normalement a kan ka kɔrɔlen di ne ma ni hɔrɔn don kɔrɔlen kan ka kan ka kɔrɔlen di ne ma tiɲɛna patron n kɔni bɛ min ɲini aw fɛ Maliyɛnw ni min ye patron ye ni min ye kura furu dɔrɔn n bɛ a ka na ni kɔrɔlen wa hali ni ye mobili kura san bi na ni kɔrɔlen adama bɛ yan k'i to mobili kɔrɔ minɛ na i kana n'a fɔ ko n'o ye muso kura ta o tuma ni min ma muso kura ta dun i ta kɔrɔlen bɛ to i bolo mais n'i ye kura ta dɔrɔn a k'i wele a kan wele hali ni ye kamera kura sɔrɔ kɔrɔlen bɛ yan ayiwa kameramanw dun bɛ se ɲɛnakala la mais min f'i ɲɛna Adama est ce que kameramanw tɛ jamana muso ɲuman bɛɛ yɔrɔ dɔn u b'a yɔrɔ dɔn n k'olu bɛ to ka muso ɲuman filmer ka t'u sigi so kɔnɔ k'u bɛ montage la ka tila k'aw lajɛ Adama kameraman n'a yafa ma folikan de don ni aw ka kuku de ye ta folikan laban jumɛn b'i bolo an bɛna an kɔ don ɲɔgɔn na min ni saya ta tɛ kelen ye Fanta n b'i yɛrɛ fo jijalen don n b'i ka kameraman fo Isu Tarawele i dɔwɛrɛ n b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ ne tun tɛ fɛ ka jamu fɛ yen n'o tɛ ni ne y'o fɛ yen dɔrɔn ne n'e ka balimaya dɔ de bɛna bɔ a la fɛn tɛ bɔ a la fɛn tɛ bɔ a la n b'i fo kosɛbɛ n bɛ tele fana fo Mali kunnafoni .net n bɛ tele fo kosɛbɛ n b'aw ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo n b'a ɲini Maliyɛnw fɛ n'i y'a mɛn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de voilà mɔgɔ ka kan ka i yɛrɛ parce que ni ko dɔw bɛ n'i y'o dɔn i yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen i tɛ sɔn olu ma voilà bon ne kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ k'an ka bɛn an ka bɛn a ka di bɛɛ ye bi an ka bɛn bɛɛ b'a fɔ an ka bɛn an ka bɛn mais bɛn tɛ ɲɛ ko minnu ni ko minnu kɔ dɛ o kana kɛ dalafɔli ye dɛ o kow ka kɛ de a waleya ka kɛ n'an bɛnna ko min kan dɛ pour que bɛn ka na dɛ o kow ka waleya de n'o ma waleya bɛn tɛna dɛ n'an k'o fɔ Maliyɛnw ye n'aw jɛra par exemple e ye rendez-vous di k'i bɛ na i nana ça c'est bien o ye bɛnkan ye a waleyara donc n'an bɛnna ko min kan par exemple sa dɔ k'i wele sa k'i ka taa dɔ k'a fɔ sini sɔgɔma na 20,000 minɛ sini sɔgɔma sera mais sani sini sɔgɔma se i b'a sɔrɔ dɔw fana mago bɛ e la e ka 20,000 30,000 d'u ma o mɔgɔ dama bɛ yen mais sini ne e fana bɛ layiru ta olu ye e ye layiru ta olu bɛ k'i jigi da 1,000,000 n'o ma sɔrɔ dun ni dɔn ye sini ta bɛ kɛ jigilatigɛ ye dɛ i y'a dɔn ni sini n'a ye 1,20,000 in sɔrɔ o heure la dɔn ninnu si t'a sɔrɔ olu bɛɛ bɛ tigɛ e la a si tɛ ɲɛnabɔ voilà donc on b'a ɲini Maliyɛnw fɛ franchement an ka an janto an dalakanw na an k'an janto n'an bɛnna ko min kan an ka o kɛ o la kɛlɛ bɛ ban et puis an ka essayer tɔnforoko dumuniko mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ dɛ mɔgɔ kana ɲinɛ baloko in kɔ dɛ n'i y'a ye an b'an pari an bɛ fɛnw kɛ kɔnɔ falen de don ok n ka foli bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ yafa n ma kuma ka gɛlɛn n ka foli bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen Adama Yaloma n ka foli bɛ n dɔgɔninw ye kosɛbɛ ani n ka musiciens ani n baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana in diya mais a tɛ ɲɛ an yɛrɛ kɔ a diya y'an yɛrɛ ye dɛrɛ an k'an cɛsiri n k'an cɛsiri cɛsiri fana tɛ ɲɛ wuli ka jɔ de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc an k'an cɛsiri kosɛbɛ jamana in bɛ diya ne kɔni sogora k'a ye vrai parce que Maliyɛn tɛ da ɲɔgɔn na san saba Mali bɛ yɛlɛma diɲɛ bɛɛ bɛ n'i kun da Mali ka diya fɛ ni Maliyɛnw y'a ko dɔn n filɛ ka sogo kan de fɔ parce que n sogora fɛn caman na n taara fɔ a dɔw fɔ fo Kuluba o dɔw ni bi tɛ kelen ye caman b'a kalama mais o kow kɛra o kɛcogo ninnu na coyi ne kɔni sogora k'a ye je vous le jure Ala ye min yira n na dɛ
mɔgɔw kana filɛ ko artiste do wala n bɛ fɛ ka n yɛrɛ kɛ dɔnnibagaw si tɛ n tɛ sogo fana cogo dɔn mais n sukora ɲininkali min kɛ san 3 diɲɛ bɛɛ bɛn'i kunda Mali kan diya fɛ tellement Mali bɛ diya Ala ko an si jɔ k'o kɔnɔ fo maliyɛnw de fana ka n filɛ ka mɔgɔw kunnafoniya mɔgɔw k'u élever a ko la quoi parce que yɔrɔ bɛ diya ni anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ diya marifatigi min filɛ kɔrɔ an fan fɛ caman bɛ yen n'a sɔrɔ o orchestre caman tun bɛ yen nɔ sabu a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ nana a ko filɛ nin ye troupe min bɛ yen nɔ n'o bɛɛ tun ye orchestre ye a ko filɛ nin ye dɛ a ko man nɔgɔn donc n ka foli b'aw ye a diyara n aw ye kosɛbɛ déplacera ka na n ka foli b'aw ye kosɛbɛ a diyara n ye kosɛbɛ ala ka hɛrɛ caman d'aw ma amina ala k'a ka baara yiriwa amina merci beaucoup ala ka dugawu minɛ voilà an filɛbagaw nin kun y'a ye Adama Yalonba bara baro la baro min kɔnɔ bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la c'est-à-dire baro in kɛra nisɔndiya kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra majigin kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen na mɔgɔ mɔgɔ mana i b'a dɔn k'a fɔ k'a ka ko man gɛlɛn wa fɛnɛ n'a ye dɔnkili da a bɛ diya i ye ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a bɛ dɔnkili fɛn fɛn da a bɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ dɔnkili fɛn fɛn da dɔnkicogo b'a la a bɛ dɔnkili fɛn fɛn da a b'an hakili jigin kunun na ka miiri sini na o tuma na Mali kunnafoni point net teleso la plateau des stars kɔnɔna na bi aw garisɛgɛ kɛra Adama Yalonba de ye don n'a nataw kɔnɔ an bɛna belebele wɛrɛ d'aw ma aw k'an bɛn